cɛ i b'i ta kɛ Ala minɛ ye. Bi an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na waleya minnu bɛ sen na, degun mun bɛ sen na, kɔnɔguwa mun bɛ sen na, ɲɛmaaw tun ye lasɔmini kɛ. N'i k'i b'i yɛrɛ ta, n'i k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ, a bɛ komi n'i b'a fɛ ka mugujalan k'i da fa a la fala ye, ɲiginji ɲuman ka sɔrɔ i da dɛ, n'o tɛ i ta a bɛ k'a ɲagama ye. Bi an bɛ dakun min kan, jamanakuntigi tun ye min kɛ ka lasɔmili kɛ, n'o ye terrorisme sɔrɔko ta nafanfɛla ye, n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko terrorisme économique, a kɛnɛ jɛra bɛɛ lajɛlen ye. Fala ye kununko Bamakɔ yan, nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, o y'a sɔrɔ anw kun d'an bɛ denkundi la, min ye an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ ye, ale muso y'an sɔn denmuso, an taar'o kundili la Fala ye. An segintɔ ka bɔ yen, k'a daminɛ Badilabugu pɔn na ka na se f'an ka yan yɔrɔ la, an balila ka mun ye, maaw de bɛ ka feere station ka giri k'u senfa tewu, budɔntigi, garibubilanitigi, bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sa a ye dɔ k'an kun. Maa minnu bɛ yen n'olu ko k'olu tɛ taji feere maa ma Fala ye butɔn na, dɔw taar'u ka gurupu ɲun ka na n'a ye. A y'a ka nin kɔnɔ lala maa ti ko dɔ peut-être n'an sera an ka so an n'a yɛlɛma an yɛrɛ kun. K'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 la Fala ye, anw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la a station bɛɛ lajɛlen kun falen don jama na tewu, wa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma, an y'an ka munumunu salo kun filanan an y'o daminɛ Fala ye. K'a daminɛ Badilabugu pɔn jigiyɔrɔ n'an b'a fɔ ma ko pɔn des Martyrs, ka taa se a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Waraka sirafara, Fala ye station 67 an y'o de jate. A bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don, nka mun de bɛ yen? Gasoil, a b'a fɔ ma ko essence, o tun bɛ min kɔnɔ a tɛ tɛmɛ 3 kan. Fala ye kɛnɛ in kan yan, an bɛ Yara service maaw fo, min ye Yara World maaw ye, an b'olu fana fo. Station minnu bɛ yen n'an y'a ye n'u ye baara kɛ kununko, u ma sɔn ka yɛlɛ, fo n'a kɛra waati min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bonya n'u ka station kɔnɔ u y'a datugu, o ye Yara service maaw ye, min bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan, n'o ɲɛmaaya bɛ Abu Tarawele bolo, an b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na. Fala ye essence tun b'olu fɛ yen. Surɔ an ka munumunu salo kun fɔlɔ la n'o y'a sɔrɔ an y'a daminɛ yan, ka taa Fori Waraka sirafara la, station 67 min n'an donn'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'o lajɛ Fala ye. Fajirimajɛ waati an wulila k'an ɲɔgɔn tuguni Fala ye. Nɛgɛ kanɲɛ 1 n'o ye 1h du matin ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 3 ma, an ye bɔko sabanan kɛ k'a daminɛ o sira kelen fɛ Fala ye. An y'a ye dɔw ko essence t'u fɛ yen, k'o tun bɛ k'a feere surɔ fajirida in na. An y'an yɛrɛ ɲininka, mun bɛ se ka na ni nin ye? Munna mɔgɔw girinna kununko tilegan fɛ ka taa suru station kan? I ko jatigɛ ko, i ko damatɛmɛ ko, i ko ko wɛrɛ min bɛ yen n'o ɲanama deli ka kɛ. Butelinitigi minnu bɛ taji feere Fala ye, olu dɔw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ, u fana ye taji feereli jɔ pewu. Hali waati dɔ la Yara service b'an kɛrɛfɛ yan, olu fana ye datugu sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana. Nka Fala ye station minnu bɛ yen, n'an donn'u kɔnɔ n'o ye station belebelebaw ye, olu bɛɛ lajɛlen ye gorobaraw wele ka na jɔ u ka yɔrɔ la. Maa ti ko cogo dɔ peut-être an bɛ ka gasoil ni min fana feere 5 naani jukɔrɔji an kana to o la. An y'a lakɔlɔsi k'a fɔ station caman bɛ yen, u banna su kɔnɔna ni tile kɔnɔna na, min ye essence k'a feere, nka su arabakunjo waati, maa caman taar'i kɔngɔn fa o la. An b'a ɲini jamana gouvernement fɛ, nin ko min filɛ senna nin ye Bamakɔ, a n'an ka sigidaw la, u ka wuli k'u jɔ. U ka mun kɛ fɔlɔ? Taji feere yɔrɔ ninnu u yɛrɛ ka don u kɔnɔ ka t'u jateminɛ. Anw ta ye ɲɛjɛlana yeli ye Fala ye. Minɛn b'olu bolo, dingɛ min b'u bolo n'u ka station carburant bɛ k'a kɔnɔ, u bɛ se k'olu kimɛ. Citerne minnu jɔlen don ni fɛn b'a kɔnɔ ni fɛn t'a kɔnɔ, olu bɛ se k'o dɔn. Anw kɔni y'a ye an ɲɛna de Fala ye. Anw ti technicien ye, an yamaruyalen tɛ ka fɛn kɛ, an kɔni dan ye k'a fɔ mɔgɔw ye ayiwa, an ye kunnafonidila ye, se min b'an ye, n'u sɔnna o don, n'u ma sɔn, ayiwa gorobaraw tun bɛ se k'an cɛ ka taa an gɛrɛ fo yɔrɔ jan dɛ. Parce que an ma min faamu, kununko tile fɛ Bamakɔkaw ka girin ka wuli k'u ɲɛsin station ma, nin ye maaw dabali ban dɛ. Ko min don kɔni, a kan ka ɲɛɲini, a kan ka sɛgɛsɛgɛ. Sabula waati kelen fana fɛ, bɔlɔlɔ siraw fɛ,
baara min tun bɛ ka tugu a nɔfɛ kunnafoni ko ta nasira la o ma dogo maa la maa dɔw yɛrɛ y'u ci bɛɛ lajɛlen bila sa k'u sigi o lɛrɛgutigɛ la dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka motow ta ka yaala k'a fɔ mɔgɔw ye aw kana bɔ a y'aw ka motow to so min ye taji tɛ bamakɔ kɔnɔna na n'i ye nin waleya bɛɛ jateminɛ ka fara nin kunnafoni di nin ko min tugura nin kɔ i b'i yɛrɛ ɲininka mun bɛ nin ko in kɔfɛ nka fala ye ala bɛ tiɲɛ de fɛ ne ye station minnu kɔni ye surɔ min b'u bolo u y'o feere 1h du matin ka se 3h du matin ma n bɔlen tuguni minnu tun ko essence t'u fɛ yen n ye mɔgɔw ye u bɛ ka essence ta dɔw fɛ yen fala ye o de la n ko gouvernement ka bɔ ale n'a ka techniciens a n'a ka baarakɛlaw n'o tɛ hali sɔgɔmada in na yara mɔgɔw bɛ k'a feere u bɛ ka gasoil feere cogo min u bɛ ka essence feere ten an kana bɛɛ lajɛlen bugɔ ni bere kelen ye dɔw fana y'a yira n na k'a fɔ olu tun bɛ ka feereli kɛ dɛ nka ala ko tiɲɛ jama nana caya olu fɛ yen dɔw tun bɛ yen guntɛriw tun b'u bolo berew tun b'u bolo olu tɛ taji sannaw ye olu nana ka na u ka yɔrɔ tiɲɛni ani ka na ko bɛɛ lajɛlen ɲami ɲɔgɔn na gouvernement ka fɛɛrɛ fana tigɛ fala ye min ye n dabali b'a nin bɛɛ la o de ye k'a fɔ anw caman n'an ɲɔgɔnnaw tun ko n ko jɔn ko ala nin ye surɔ ye ni dugu jɛra an na taji sɔrɔ nka an y'an ka motow kolonkolon jani yɛrɛ tun tɛ 9h kɛ bi o ne sɔrɔla ka na kɛbajɔ la dɔrɔn n ko n ma sigi ten i kɛra alimami ye wa bɛ misiri wele de kɛ sa fala ye ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ citerne escorteli u k'a ta ba la hali bi an b'a fɔ u ti baara la dɛ u k'u cɛsiri min filɛ ka kɛ bamakɔ nin ye ɲɛmaa minnu b'a ko kunna u ka bɔ u k'a ko ɲɛɲini fala ye kurantigɛ in taji ntanya in a kɔlɔlɔ bolila yorosokaw fɛ yen kan yoroso bi min ye taji ntanya ye baaraw a y'olu sulu sala maaw ka taa ni ka seginw a y'olu sulu sala min ye orobinɛjiw ye olu tɛ ka sɔrɔ k'a sababuya kɛ taji de bɛ kɛ olu ka foraziw la fala ye maa kelen kelen minnu bɛ yen ni kɛnyɛrɛ y'o don ni kɔlɔnbaw bɛ olu bolo maaw bɛ ka taa ji ta olu de fɛ yen min ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ kuran di yoroso mara la n'o ye yelenkura ye ale ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko taji dɛsɛlen don ko nka ko dugudenw k'u hakili latigɛ ko ni ala sɔnna a ma ko min ye taji ko ye ko a na basigi nka yan'o cɛ bi fala ye 550 taji n'i bɛ a sɔrɔ yoroso a bɛ ka feere o de la bi o ye kununko ntɛnɛn ye dɛ wa min ye gasoil ye o tun bɛ 300 la kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen duguden dɔw ye kunnafoni di an ma fala ye kununko ka bɔ kɔlɔnjɛba ka taa kajana mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la min ye duguden dɔw ye sigana kelen d'u la k'u bɛ terrorisiw dogo ka so dɛ fala ye kununko sɔgɔma mali woromasiri tabaw olu ye citernenw dɛndɛn ka bɔ n'u ye kajana ka na tɛmɛ min ye kɔlɔnjɛba fɛ zancɛbugu k'o tɛmɛ fala ye ka na buguni ni tajiw ye ka na olu citernenw jɔ langolo minnu kun segintɔ don dugu dɔw la kajana ni kɔlɔnjɛba ni ɲɔgɔn cɛ fala ye bin taara kɛ o citerne 2 kan k'o jeni wulikajɔ in kɛlen min ye wolomasiri tabaw ye u yɛrɛ y'u bila u 2 ni dɛbɛ la fala ye u y'a ye k'a fɔ waleya min bɛ sen na olu ma se ka foyi faamu nin na u ye wulikajɔ kɛ o la o de la min ye armée ye ale ye communiqué kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wolomasiri tabaw ye gumuteli kɛ a yɔrɔ la o waati kelen kɔnɔna na bamanci jɛkulu ni ninjuga jɛkulu dɔw olu yera dogokaw fɛ yen buguni marabolo la fala ye maa minnu bɛ yen u y'a yira ko duguden dɔw bilalen n'u ɲɛ u bɛ ka sira yiru la u kɔni y'u kunda buguni yanfan kan dogokaw ka kuma lasela an ye min sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ nka k'a bɛ n'a fɔ maa minnu don fala ye u bɛ yɛrɛ ɲini na han k'a dɔw ye yɛrɛ ɲininaw ye armée kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamacɔla ni wale ma wulikajɔ min ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a kibaruya di gosili a kɛra ni pankuru ye bamacɔla ni wale dogoyɔrɔ min bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci kɔlɔnjɛba ale marabolo kɔnɔna na Sikaso région kɔnɔ sabula wale in ye tali kɛ mun na fala ye bamacɔla ni wale ninnu filɛ nin ye u b'a fɛ ka jan de da sira ɲɛ sira min ni taji bɛ taa ta n'o ye ka na an ka jamana kɔnɔna na segukaw fɛ yen segu gouverneur ale ye mɔnɔbɔ ko kura kɛ couvre-feu la fala ye n'o y'a sɔrɔ couvre-feu kun sigira sen kan juin kalo tɛmɛnen na segu y'a yira sa k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 ka taa se novembre kalo tile 2 ma tile 30 ko o na sigi sen kan wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna dɔgɔkun kɔnɔna fala an bɛ se ka mun fɔ o ye k'a fɔ sa bamacɔla ni wale kɛbaw u bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na
Segu marabolo kɔnɔna na ni tumutukaw fɛ yen armée ye wulikajɔ baw kɛ wulikajɔ minnu n'olu kɛra ni pankuru ye ka bamancɔlen jugu wale kɛbaw k'u kɔni dan sigi u ka ko la yɔrɔ caman kibaruyaw y'a yira sa ko n'a ta bɛɛ fala ye dugu min bɛ marakala masurunan na n'o ye berema wɛrɛ ye ko min ye bamanciwale ni jugu wale kɛbaw ye u kɔni taara don dugu in kɔnɔ min ye mugu ye u y'o ci maa 15 dugudenw na u y'o bɔnɛ u ni na misiw ni bololaminɛn dɔw u y'olu ta ndaraki dugudenw na ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'o ye o sibiri kelen na wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ tumutu marabolo la ka gosili 2 kɛ min ye mɔbili dɔ n'o ye sɔrasi mɔbili dɔw ye o kun dugulen don dugu min kɔnɔna sa o ye tinugumsa ye min ye bamancɔlen wale minnu bɛ sa minɛn minnu tun b'u bolo armée ale ye dasiri ta ka ɲɛsin olu ma o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na o sibiri kelen kɔnɔna na sogolonkaw fɛ armée segu marabolo la ale bamancɔlen wale kɛbaw kɔni dasi min ye moto 20 k'o jeni terroriste 15 k'olu bɔnɛ u ni na minɛn min b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen kari sabula maa ninnu k'u dogolen don yiritu de kɔrɔla la yiritu kɔrɔla o de kɛlen n'u dogoyɔrɔ ye nin waati in na o tile kelen fana kɔnɔna na armée a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin tumutu ale tilebiyanfan ma wolomasiri tabaw taara sɔrɔ sa min ye maa dɔ bɛ yen ale kɔni kɛlen don ka min ye pick-up dɔ ka t'o dogo kungokolo fantanbada dɔ kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye o y'o fana dasi ka t'o bɔ k'o bin k'o kari k'o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'a kɛ buguri ye wolomasiri tabaw tiɲɛ don nin waati in na fala ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana bɛ se ka basigi cogo min na kayi ni bamako ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati in na baara bɛ ka kɛ min ye tajiw ye ani minɛn wɛrɛ olu bɛ ka don nka fala ye ko jɔn ko ala maa ninnu k'u m'aw bolo jigin han donsolakaw ani dugudenw olu de filɛ nin sa nin waati in na ka wulikajɔ k'o boloda yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na nin sira in fana kan n'i ye luluninkaw ta k'a lajɛ Sikaso marabolo la min ye wolomasiri tabaw ye olu kun tɛ faamu na dugudenw olu yɛrɛw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka bamancɔlen jugu wale kabaw ka wulikajɔ dɔ bali wulikajɔ min n'a kɛra kɔkankali ye bamancɔlen jugu wale kabaw bolo sabula u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko donso bɛ o marabolo kɔnɔna na armée ale b'o wulikajɔ kelen na nin waati in na an y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye pankuruw ye olu kɔni bɛ kabakolo la an ka jamana ale Sikaso sira fɛ tajiw ni minɛn minnu kan ka don basigi ni lafiya kɔnɔna na k'u bɛ ka o baaraw kɛ o waleya kelen fana bɛ Ɲoro mara la ani Kayi mara la ni ala sɔnna ma min mana b'o la tile kɔnɔna na an na o da maaw olu tulo kan